Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foli ani tanu o bɛ lase lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yɔrɔjanmɔgɔ fara yɔrɔ surumɔgɔ kan ka bɛn nin bɛɛ lajɛlen ka waati cogo ni waati barikama in na aw bisimila a ka jamukan mandi kan jamukan min n'an b'a wele ko tibi nabawi alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale ye furakɛli kɛ cogo min na ani kuranɛ yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo min na aw bisimila Bashir TV sanfɛ fo ka taa fara Aga TV kan bi bɛna kɛ jɛmu tako 16nan ye anw bɛ ka kuma fɛn min kan walanda tɛmɛnen o de kun ye kusa ye alhamdulilayi a bɛ bana caman furakɛ nafa caman b'a la kabako yiriba don an da sera o ma donc video in an b'a ɲini maliyɛnw fɛ a ka video in partage kosɛbɛ kabako yiriw de bɛ ka fɔ yiri mun fɔra kuranɛ kɔnɔna la alhamdulilayi an ye caman fɔ o la fo kana se hadisa yɛrɛ ye mun fɔ alhamdulilayi an daw bɛ ka maga o kɔnɔna la nin wagati in na an bɛna foli ta ka ɲɛsin an ka karamɔgɔkɛ ma Fadilatu Sheikh Ture salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salawatu rabbi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa kullu man sallaka maslakahum ila yawmiddin amma ba'du fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambe Allahu ta'ala tanu o kɔfɛ ka nɛɛma ni kisi caman ɲini ka kɛ Ala kira kan ana ka somɔgɔ n'a ka sahaba sanumanw kan ani maa o maa ye kira ladege ne baara ɲuman kɛli fo ka taa se kiyama jɔ don ma n b'a ladeli Ala k'an bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu sanuman in kan. Amina rabbi. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen a mɛn cogo mun na walanda tɛmɛnen an kun kumana fɛn min kan o de kun ye kisaw ye an kumana kisaw de kan an y'a lakale k'a fɔ Alahu Taala ye kisaw ta a tɔgɔ ma alikuranɛ kɔnɔ kosɛbɛ Bani Israilakaw ka laharɛ kɔnɔna na o kɔfɛ a nana fɔ kisaw kelen na tuguni an ko Ala kira fana sallallahu alaihi wasallam sabutila fana ka hadisaw kɔnɔ a nana fɔ tuguni arabuw ka laadala o kun bɛ musow latula ni kisaw ye o fana ye hadisa ye min sabutila ka bɔ an Aisha yɔrɔ Tirmizi ye hadisa min nati an ye kumana o fana kan o cogo kelen fana hadisa wɛrɛ bɛ yen o la an kun y'an da gaso fana la o fana bɛ kɛ ka musow tulɔ nka lakin a bɛ kɛ laharɛ mun na birro tiba ani tamaro kɛnɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan alhamdulilayi dɔ fɔr'o la fa an nana se walanda laban min ma an nana don layi ni jaba fana la ka d'a kan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ aya kelen de kɔnɔna na alikuranɛ kɔnɔ wa an ye kumana layi kan an ye hadisa dɔ fɔ a koɲɛ la an ye hadisa dɔ fɔ jaba fana koɲɛ la ka ni Alahu Taala sɔnna bi walanda in bɛna boli fɛn fila in de kan jaba ani layi fila de kan ni Alahu Taala sɔnna inshallah n bɛ Alahu Taala deli Ala ka bɛn sama amina rabbi alhamdulillah an balima lajɛlikɛla Aga TV fo ka taa fara Bashir TV kan nin jɛmukan in bɛ sigi aw ye araba o araba ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 21 ka taa kuncɛ nɛgɛ kaɲa 22 a b'aw sɔgɔlen to an na Fadilatu Sheikh Ture alhamdulillah Fadilatu Sheikh Tarawele wa fil haqiqa أن نبات الثوم قيمة الإلازية الكبرى سينا دنغانيا لا لكيكا يرالا لأيمي فلاني كافان كماناكا جويربا بالا كوسبة فراكالي بوناكونكا جويركا بون كوسبة أسابترو اللهارة كونونانا hali maa dɔw yɛrɛ bɛ dɔgɔtɔrɔw la o la y'a sabati ko adamaden man kan ka dumuni yɛrɛ dun abada fɔ layi dɔ ka sɔrɔ i ka dumuni kɛta la madama n'a ma kɛ minfɛnw ye asiro ye minfɛnlama ninnu ye wala n'a y'o ta an bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ fɛn min ka fɔ jɔyɔrɔ b'a la o cogo kelen fana la tuguni nafa fɔlɔ-fɔlɔ min k'a fɔ a b'a la an b'o daminɛ n'an ka dɔnnikɛla dɔ ka kumakan ye
don kala mi me wele Zakaria ibn Muhammad al-Khazawi naam anana ya ka kitabu kono kitabu min to be wele naam وظائف المخلوقات وهي كتاب دودي أتوقع وظائف المخلوقات نعم قدام فيهم كابوكو كتاب توديني دام فيهم كابوكو ولا عليه فولا نعم كوارك الثوم كل لاي بلو ولا عليه كما دامين لاي بلو دي كل لاي بلو كلين مون فلالاني نعم konna mami abulu dawo eya asusu ka blenye kononana ka blenye den yara kan e kalle furabulu dota doro dawo ka bla fara do kan ka si obe ka susu yara bare be siga susu chugo muna kosobe ko be atawale ba da enye den kan ya kisaka nek iblanya kisakan wa yajawru ala al-ayna ramda naam anfa laha min kulli zurran akone ataka blanya de nganya kisa sanfe naam abe ka sababu dimi fengo fe me nya kisa in konona na ko abe ka sababu ya ba bela jelen korota ka Allahu akbar ne kuma kan ta ka famola naam oba abe kan ayirana ko nya dimi be mamununa awo kollai bi ka sababu abin yadi ma ba furake Allahu akbar akere nya blenendo naam nya bi ngoyon o ba be dimiu naam hatta na ya sorofana dia ba sanfe ko ba bla nya kan naam ko be ka sababu abin yadi mi aba nafa ko sobe ay ne fa ga kitabu kon no Zakaria ibn Muhammad ga kitabu mi wele Wazaibul Makhluqat fadatu shakture naam nyani ga teme yeni kabako fem fo layla naam abeke wakati jumen tay ma do bena nyine ngalike tay abeke wati muna alhamdulillah don kala yare yo fana lakale kuma so ma de folo naam akwa abeke wati muna kere boloma naam sawma da yona fe fayri sellen ko fe ne fayri sele kuma na muna naam ibi soro ka lay blanye kisa inga abulu susule ka blanye sanfela la naam ako fana abe ere kelen dafale ne ka nyaka instato na ya soro mami bisi naam wela ne tise ne ya ka nyinga akoni nga fari nyima nga abisa mirti mo nduru ke kosobe soro ka bo sanfela la naam ala ko tuguni وإن مضى مع الأصل نعم وطلع به الوزي نعم ذهب لسقاقه كم ما من فنتوني أو لا يكلنجل من فلاني لا فربلو كوني يا نلي فريونغا كاسين كان نلي فريونغا أنا نلا كلنجلا لا كان كتاب كلن كونو نعم ko lay den yere awo ne ya susu ka ni lay miel farayonga di farayonga asal farayonga naam obe e ka lay sin ka jibo ka ni asal farayonga miel farayonga no e di ka no farayonga naam kona mami o kesi sa tiglama ko ba da a ɲɛda la ka ɲɛda jɔsi n'a ye naam a tɛ kɛ ɲɛdingɛ kɔnɔna la dɛ non nin bɛ kɛ ɲɛda de la wala ɲɛda de la ko n'a kɛra ɲɛda la o la zawal sakhakuhu ɲɛda la pɛrɛn-pɛrɛn minnu b'a la o bɛ kuru minnu bɛ ɲɛda la kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ tasi bɔ ɲɛda la a ka laɲini de o yɔrɔ la amma n'a y'a sɔrɔ ɲɛdimi fana de don o la naam ko i b'a ta i b'a tungini ɲɛkisɛ in kɔnɔna na i b'a kɛ finikolon dɔ la ka sɔrɔ k'a bisi k'a ji tungini ɲɛkisɛ kɔnɔ ko a bɛ kɛ sababu ye a bɛ ɲɛdimi kɔrɔta a bɛ kɛ sababu ye ɲɛda taasi fɛn o fɛn b'a daminɛ ɲɛda la a bɛ kɛ sababu a b'a kɛlɛkɛna bɛɛ lajɛlen kɔrɔta ka bɔ yen nɔ a nana fɔ o la tuguni wa yufidu duhunan fil amradi sadiri ko tuguni ko layi bɛ kɛ sababu ye ne layi ni din fara ɲɔgɔn kan miel fara ɲɔgɔn kan ko i b'a kɛ i n'a fɔ munna munintulolama ka to k'i mun a la ka sɔrɔ k'a mun
e disi la n'a y'a sɔrɔ disi dimi bana bɛ maa minnu na a bɛ kɛ sababu ye a b'o fana furakɛ a b'a kɔrɔta ka bɔ Allahu akbar a y'o fana fɔ tuguni a ka fɔ in kɔnɔ naam wayila a nana n'a ye tuguni n'a maa min ma se k'o kɛ fiyɛ o kɛcogo in kɛ a tigilamaa bɛ se ka layi tulu yɛrɛ n'a y'a sɔrɔ sɔgɔsɔgɔ de b'i la o aw bɛ disi de bɛ dimi waati bɛɛ a bɛ sufe o aw bɛ fali yɛrɛ bɛ to ka kalaya ko i bɛ to ka mun disi nɔrɔ na ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye a bɛ kɛ sababu ye ko a tigilamaa a bɛ lafiya sɔrɔ nin ye nafa ye nafa min k'a fɔ an ka nin dɔnniya y'a fɔ n'o ye Zakariya bun Muhammad a y'a fɔ a ka kitabu mun kɔnɔ o de ye Wazaibul Makhluqat a y'a lakale o kɔnɔna na أصابتنا تقول أن الثوم يفيد في العلاج الأمراض ذهاب التنفس نعم كسؤال كو أصابتنا كبو دونا ويرو لاي مي فلاني كو أبي كسوابي فيهم في ننا كيرلا بناي أبي كسوا باتل كنا بلا دلين كروتا نيا فمو مامي ننا كيري بتوغا فريكي ولا يا فم مامو ننا كيرو بتوغا فريكي fiɲɛ bɛ fɔ a bɛ tigɛ o la o bɛ sisan yɛrɛ bɛ maa minnu na poussière dɔ wulila dɔrɔn fiɲɛ bɛ tigɛ o la o bɛ n'o ye kasa dɔ mɛn dɔrɔn fiɲɛ bɛ se ka tigɛ o la sawa'un kana mahma kana a mana kɛ fɛn o fɛn ni Ala ka dɛmɛ ye a bɛ kɛ sababu a b'o fana a b'a furakɛ Allahu akbar o bɛ kɛ laharaya mun na don o don sɔgɔmada fɛ i bɛ layi kuru 2 i b'a kɛ i da la i b'a ɲimi i b'a ɲimi ka ne y'a ɲimi i bɛ jija ka fɛɛrɛ kɛ k'a kasa fana tigɛ a ka bɔ i da la quoi n'o tɛ i bɛna mɔgɔ tɔɔrɔ n'a kasa ye Allahu akbar an dun y'a fɔ yan fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ adamaden tɔɔrɔ o bɛ Ala ka mɛlɛkɛw fana tɔɔrɔ i kana kɛ sababu ye mɛlɛkɛ minnu tugulen bɛ nɔfɛ kiraman katibin olu minnu bɛ Ala ka sɛbɛnni kɛ nɔfɛ i kana kɛ se ka olu tɔɔrɔ kosɛbɛ wala i b'i janto laharɛ kɔnɔna na Fadel Cheikh Touré yanni ka tɛmɛ nin yɔrɔ in na an bɛ jɔ yan an bɛ kuma maa min ye denmisɛnnin fitinin ye u ka lahala bɛ kɛ cogo di layi ɲimini kibaruya la maa min ye denmisɛnnin fitinin ye alhamdulilayi o bɛ layi sin de k'a sin n'o y'a sin k'a kɛ mugu ye o bɛ k'a kɛnɛ in sin o b'a kɛ jikalan na dɔrɔn o b'a di denmisɛnnin fitinin ma a bɛ ten de donc ale fana ta bɛ kɛ sɔgɔma voilà sɔgɔma dɔrɔn siɲɛ kelen dɔrɔn don tile kɔnɔ wala adamaden foro fɔra bɛ yen makɔrɔ fara denmisɛnnin kan i mana sɔrɔ étape fɛn o fɛn kɔnɔ fɔra in bɛ tirize laharɛ dɔ la i bɛ se ka nin yɔrɔ sɔrɔ a la cogo min siga foyi t'a la ka d'a kan tɛ bɔ Nawawi bonda in fɛn dɔ min fɛrɛlen don bɛɛ lajɛlen de dama ka k'a kɔnɔna na maakɔrɔ fara denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen kan a ko i n'a fɔ sɔgɔsɔgɔ ko a bɛ i n'a fɔ sɔgɔsɔgɔ sɔgɔsɔgɔbana fana bɛ maa minnu na a bɛ kɛ sababu ye a b'o furakɛ nka o bɛ kɛ laharɛ mun na a ko i bɛ layi dɔ tɔngini nɔktatun min asiri thawm layi ji dɔ i b'o tonti ma asiri bortikal ka fɔra lemuruba ji kan lemuru ji kan ala n'a fɔra lemuru ji fana a b'a fɔ zimɛri ko tɛ dɛ lemuruba yɛrɛ i bɛ lemuru de san k'a wɔrɔn k'a ji bɔ k'a ji bisi ou bien k'a kɛ masin kɔnɔ a k'a ji bɔ tɔyi i bɛ lemuruba ji lemuru ji i bɛ kɔpu ɲɛ tilancɛ de ta o la n'i y'o ta o la sisan layi fana ji i bɛ sɔrɔ k'o tontiya kɔnɔna na Allahu akbar ne y'a tontiya kɔnɔ a tigilamaa b'a min sɔgɔsɔgɔ bɛ maa mun na ko a tigilamaa b'a min n'a y'a min a b'a kɛ heure 4 de kɔfɛ heure 4 kɔfɛ voilà pour que n'a y'a faamu n'a tigilamaa wulila ka bɔ sunɔgɔ la n'a y'a sɔrɔ a bɛ wuli ka taa fajiri la sisan fajiri bɛ seli 5 heures 5 heures 5h30 7 heures 8 heures 9 heures a bɛ sɔrɔ k'a ta 9 heures wagati voilà 9 heures wagati a bɛ sɔrɔ k'a ta o bɛ fana n'a ka d'a ye a bɛ se k'a to yen su fɛ n'a a bɛ na da kumana mun na n'a ye surafana dun surafana dunnen kɔfɛ heure 4
a bɛ sɔrɔ k'a ta Naam. mɔgɔ ka dun kɛ waati tɛ Ayi u tɛ kelen ye. voilà heure 4 a bɛ sɔrɔ k'a ta Naam. ni Alahu Taala sɔnna o ma Naam. ka layi ji ni lemuruba ji fara ɲɔgɔn kan sɔgɔsɔgɔ n'a nasira bɛɛ lajɛlen Allahu a akbar. bɛ kɛ sababu ye a b'a a kɔrɔta o Ne cogoya la kabako yiri ye. o ye kabako ye Naam. kabako min k'a fɔ a Naam. bɛ layi kɔnɔ Kosɛbɛ. wala n b'a fɔ a ye sifaakum tata kidamikum an ka fura b'an sen tɛgɛ kɔrɔla de An kɔni ma miiri dɔrɔn k'a fɔ ko nin kɔni bɛ kɛ na la dɔrɔn Non, mais nafa wɛrɛ mun b'a la kɔni alhamdulillah. fɛn o fɛn bɛ yen Naam. a bɛ kɛ nan na fɛn o fɛn bɛ yen falinfɛn na Awɔ. i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn nafa b'a kɛlɛkɛna bɛɛ lajɛlen de la Allahu akbar. ka dɔnniya sera a ma I ka nafa dɔnniya b'a ma la. s'a ma. a ma Nafa se b'a a ma la. fana nafa b'a la Alhamdulillah. wala ala kɛra ka kumakan dɔ ye Sallallahu alaihi wasallam. a bɛ k'an fɔ an ye o kumakan in na a ko an k'a dɔn ko bana fɛn o fɛn bɛ yen nɔ Naam. fura b'a kɛlɛkɛna bɛɛ lajɛlen Kosɛbɛ. alimahu man alima Naam. wa jahiluhu man jahil ko maa de b'a dɔn ala y'a dɔnni nɔgɔya maa min maa fana bɛ k'a la kodɔnbali ye maa min k'a fɔ ala m'a kanu k'a dɔnniya d'a tigila maa Allahu ma akbar. a bɛ nin lahara de la Naam. o cogo kelen fana la tuguni ko anna sawm Naam. yustakdam sawm ma bakdunus wa zaytu zaytun wa asiru laymun litoradil ramul wal haswa min al kulli Naam. ويأخذ في هذه الحالات الألاري Naam. ko an ka dɔn k'a fɔ layi mun filɛ nin ye Awɔ. ko layi bɛ labaara ka fara pɛrisini kan Persin. pɛrisini ale bɛ wele arabukan na ko albakidunus na silleri don o bɛ wele karfus Kosɛbɛ. wala o bɛ wele o cogoya la Naam. ko e bɛ layi fara pɛrisini kan Awɔ. pɛrisini tobilen ji i bɛ se k'a ni layi tobi ɲɔgɔn fɛ laɲini de y'o ye Awɔ. i bɛ pɛrisini dɔ kɛ minɛn kɔnɔ ka layi dɔ fara k'a la k'a tobi ɲɔgɔn fɛ Ɲɔgɔn fɛ. Naam. n'a tobila a ji in sisan i bɛ sɔrɔ ka zayituni dɔ fara a kan olive tulu dɔ fara a kan Kosɛbɛ. o kɔfɛ Naam. i bɛ sɔrɔ ka lemuru kumuni fana dɔ bisi a la n'i y'o fana bisi a la a tigilama n'i tilala o la i bɛ sɔrɔ k'a min n'i y'a min a bɛ kɛ sababu ye ko ramul ko bɛlɛmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ yen n'o b'a daminɛ kɔnɔna na Naam. ani cɛncɛnmisɛnnin walhasɔ ani cɛncɛnmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ n'o b'a daminɛ ɛrɛn kɔnɔ Naam. minal kuli ka bɔ a daminɛ ɛrɛn kɔnɔna na Kosɛbɛ. ko a bɛ kɛ sababu a b'a kɛlɛkɛna bɛɛ lajɛlen lajigi a bɛ ɛrɛn yɛrɛ de nin tɔ ye Allahu akbar. ko nin tigilamaa b'a ta nin cogoya la Naam. sɔgɔmada fɛ dumuni kɛlen kɔfɛ a tigilamaa b'a ta ten nin b'a yira an na k'a fɔ Awɔ. ɛrɛndimi bɛ maa minnu na Naam. a tigilamaa bɛ pɛrisini tobi ka fara layi kan a n'o kɔfɛ n'a mɔna a bɛ sɔrɔ ka olive tulu dɔ Olive tulu k'a la ka kosɛbɛ. sɔrɔ ka lemurukumun dɔ bisiya kɔnɔna na Naam. a tigilamaa bɛ sɔrɔ k'a min ne y'a min Naam. a ka ca Alahu Taala fɛ ne ka ɛrɛ nɔgɔlen don walima bɛlɛkisɛ minnu bɛ an b'a dun Naam. walima cɛncɛnmisɛnnin minnu bɛ k'a fɔ an b'a dun an ka dumuni kɛta ninnu fɛ Kosɛbɛ. a bɛ kɛ sababu ye a b'o bɛɛ lajɛlen lajigi Naam. kɛrɛkɛrɛ bolo ma sugunɛ sira fɛ ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye wa Alhamdulillah. a bɛ kɛ sababu a bɛ ɛrɛ ko problème a b'a kɔrɔta ka bɔ maa kan Naam. o ye nafa ye nafa min k'a fɔ a sabatilen bɛ Naam. layi kɔnɔna na Kosɛbɛ. a sɔrɔ ka fɔ tuguni nafa wɛrɛ min b'a la Naam. ko wasukutu saha maa minnu siw bɛ kari kari Awɔ. kɛrɛkɛrɛ bolo ma wa an balakaw ye olu tigilamɔgɔw fana ko bɛ min kɛ Awɔ. تقضى الفصوص وتضع في الوعاء وتقضى الوعاء ويدعو في الماء الساكن مدة ساعتين ويكسر راسه Naam. maa minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ sisan kunsigiw bɛ to ka kari-kari ka to ka bɔn nin bɛ an balakaw de intéressé kosɛbɛ Kosɛbɛ. Naam. a n'o kɔfɛ an balimancɛ minnu bɛ yen minnu fana bɔnsiw bɛ yen k'a fɔ a ka ca i b'a sɔrɔ siw ka kunba U bɛ to ka kari-kari. bɛ to ka kari-kari Naam. siko fana maa o maa bɛ yen n'a ka si ka kunba o tigilamaa ka si kari ka teli ka tɛmɛ dɔ kan Maa min ka si ka misɛn. a ka misɛn Naam. dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a si ka misɛn a jalen don Awɔ. nka dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ si ka kunba Naam. magayalen don ko
o n'a ta bɛɛ lajɛlen a bɛ kari kosɛbɛ o tigilama o naam o bɛ layi bulu dɔ de ta k'a bila minɛn dɔ kɔnɔ k'a tobi k'a ni ji fara ɲɔgɔn kan k'a tobi naam n'a tobila ka mɔ waati mun kɔnɔna na o tigilama o bɛ sɔrɔ ka kunsigi ko n'a ji ye layi bulu tobili naam ka sɔrɔ ka kunsigi ko n'a ji ye o bɛ ka to k'e bɔnmɔsigi ko n'a ji ye awɔ a b'a si bɛ kari-kari mun kɛ ni Ala Taala ka dɛmɛ ye a bɛ kɛ sababu ye a b'o kelen n'a bɛɛ lajɛlen a b'a bali naam o ye nafa min ye k'a fɔ o bɛ layi kɔnɔna na kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen naam wa yatradu rihu wal ghasi min al batn maa minnu fana bɛ yen k'a fɔ awɔ i n'a fɔ gazi de bɛ maa minnu kɔnɔ o bɛ maa minnu bɛ fiɲɛ de b'o kɔnɔ waati bɛɛ kɔnɔ fununen don gazi fana bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ gazi bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ Allahu akbar t'a dɔn abada fo n'i taara dɔgɔtɔrɔso la maa dɔw ye i b'a sɔrɔ waati bɛɛ o degunin bɛ kɔnɔbara kɔnɔ bɛ kɛ i n'a fɔ a fununen don Allahu o akbar ye dumuni kɛ kɔnɔ b'o cogoya la o ma dumuni kɛ fana kɔnɔ b'o cogoya de la o ye furakɛ sugu caman kɛ o taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa eco ni scanner o b'a fɔ gazi de b'i kɔnɔ fo de ka bɔ naam i n'a fɔ fiɲɛ fana bɛ kɛ adamaden kɔnɔ o cogoya la ka to ka kɔnɔ funu misali la pour que i k'a faamu naam dumuni sugu dɔ bɛ yen n'i ma deli a la n'i y'a dun dɔrɔn a b'i kɔnɔ funu misali la awɔ ne ye sɔ dun cogo dɔ la a bɛ kɛ sababu ye kɔnɔ funu Allahu akbar o t'a mɔbaliya hali a mɔlen naam a bɛ kɔnɔ funu tiganikuru fana bɛ ten naam wa mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana i b'a sɔrɔ u ka farikolo lahara yɛrɛ bɛ u ma dege dumuni dɔ la n'o ye dumuni kɛ dɔrɔn kɔnɔ bɛ se ka funu a sababu Allahu akbar wa mun filɛ nin ye naam lɛ ɲimini kɔ bɛ kɛ sababu a b'o fana bali naam kɔnɔ funi a bɛ fiɲɛ min bɛ kɔnɔ la a bɛ o labɔ awɔ na gazi bɛ kɔnɔna na a bɛ gazi fana a b'o labɔ nka a bɛ kɛ lahara mun na taakulu salata habbatin naam ka sɔrɔ ka lɛ kisa den 3 i b'o ɲimi tile kɔnɔna na siɲɛ 1 o bɛ siɲɛ 2 marra aw marratayni ni Ala Taala ka diɲɛ na a ka bɛn sama a bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen na gazi b'a kɔnɔ o maa minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ fana fiɲɛ de b'a kɔnɔ la kɔnɔ fununen bɛ waati bɛɛ a tigilamaw n'o y'a kɛ nin kɛcogo la ni Ala ka dɛmɛ bɛ bɔ dɔ sɔrɔ a kɔnɔna na nin ye nafa dama dama ye an min kuru k'a fara ɲɔgɔn kan layi kelen pewu ka koɲɛ la o kɔfɛ sisan layi tɔɲɔgɔn min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko jaba ka d'a kan fila bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye kelen kɔnɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na wa an kun y'an da gosi a fila bɛɛ lajɛlen na wala jaba fana asawtira lakal warada fi bal al hadith an nabawiyyah as-sarifa asawtila ka bala kɛra ka kumakan dɔw la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam k'a fɔ fadatu Sheikh Touré naam ɲani an ka don jaba kɔnɔna la layi ta fanfɛla la i da magara layi bulu la maa min bɛ n'a mago bɛ layi bulu la yalima a tigi b'a la sɔrɔ cogo di layi bulu sɔrɔli ka nɔgɔ a ka nɔgɔ mun na muso taara nansanyɔrɔ la sugu la o bɛ layi san k'a k'o ka dumuni na nka o bɛ taa sɔrɔ layi kɛnɛ fana bɛ sugu la o cogo kan n'a bolo yɛlɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye na maa min m'o faamu minnu bɛ jardin bɔ yɔrɔ ninnu na i n'a fɔ n'i taara sotiba yan fan na kosɛbɛ o bɛ a se yan fan ninnu i bɛ taa sɔrɔ jardin tigi caman bɛ yen o bɛ saratiw sɛnɛ o bɛ nanaw sɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ layi fana b'o bolo yen o b'a fana sɛnɛ o cogoya la wala n'i sera olu fɛn o fɛn fɛ ni Ala ka dɛmɛ ye i b'a sɔrɔ alhamdulillah fɛn kelen fana bɛ yen k'a fɔ banabaatɔ ye k'a fɔ n tɛ nin sɔrɔ bana ma gɛlɛya de Allahu akbar n'a gɛlɛyala hali n'a bɛ bɔ jamana kɔ kan i bɛ taa nɔfɛ siga foyi t'a la o misaliya dɔ ye fɛn jumɛn ye an bɛ misaliya solon dɔ o la li sugu dɔ bɛ an delila k'a fɔ li tɔgɔ de ye Ghazal Malakiyati o ye li de ye i n'a fɔ ani miiri dɔ in bɛɛ ye kelen nka na lidenw ye Ghazal Malakiyati n'o y'o li kɛ kumana mun na lidenw fana pɔtɔrɔ minnu b'o la olu de b'o dun minnu yɛrɛ b'a bɔ olu yɛrɛ de b'o dun olu de sara k'a dun tugun Allahu akbar ale li dɛ ale sɔngɔ ka ca ni li bɛɛ diɲɛ kɔnɔ Allahu akbar Ala y'a kɛ dɔ delila ka ne ɲininka a tigi bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan bana dɔ la ne ko an balimakɛ n ko bana in n'Ala sɔnna a bɛ kɛnɛya nka b'a la pour que nin bana in ka kɛnɛya fɛn dɔ bɛ yen fo i k'o de ɲini k'a kɛ ko ye mun ye n sɔrɔ ka li f'a ye Ghazal Malakiyati k'a f'a ye ko nin ma ko ale ma deli k'o mɛn wa n y'a photo fana ci a ma
ka yira la Naam. a bɛ fɛɛrɛ k'a bɛ nin de ɲini n b'a fɔ ye Seku Tarawele Naam. li a ye li ɲini a taara li sɔrɔ jamana kɔ kan Dubai ka sɔrɔ ka na n'a ye Mali kelen kɔnɔ Allahu a nana akbar. don min ka ne wele ne bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka na li yira ne la ne k'a ye ɲɛna Allahu akbar. wa Ala y'a kɛ halu ye sababu ye a ka bana kɛnɛ Masha Allah. o cogo kelen mana Ala ye tamaro ajiwa Ala kɛra ko tamaro min bɔra aljina kɔnɔ Kosɛbɛ. Naam. a ti sɔrɔ Mali kɔnɔ Ayate abe Saudi wa na. dɔ fana bɛ yen Naam. jabaribana de tun y'a tigilama sɔrɔ fura sugu bɛɛ lajɛlen kɛra a la Allahu a akbar. ye wele ka ne ɲininka Naam. alhamdulillah ne ye tamaro in f'a ye k'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ko nin bɛ sɔrɔ Saudiya la de wa a ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ Allahu akbar. wala wala fɛn o fɛn bɛ an b'a fɔ a sɔrɔli ka gɛlɛya ou bien a ka nɔgɔ i ma besoin a la dɛ n'i ye besoin a la I b'a sɔrɔ. i b'a sɔrɔ siga foyi t'a la Naam. Ala ka bɛn sama Inshallah mina. ɲininkali wɛrɛ tɛ yen Ay ɲininka wɛrɛ tɛ la i ta fan fɛ. layi ta fan foyi tɛ yen Naam. tɔyib an ko a sabutila Ala kɛra ka hadisaw kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam Naam. ni jaba fana ka ko ye hadisa caman na nka Naam. an b'an wasa don hadisa kelen pewu la ni Ala taala sɔnna Jaba ka koɲɛ la. jaba ka koɲɛ la Naam. an delila ka dɔ fɔ ani layi la Ala kɛra na maa min ye jaba ɲimi Naam. ko e ka layi ɲimi ko e kana gɛrɛ an ka misiriw la O fɔra. ko ka d'a kan mun na Naam. i bɛna adamaden tɔɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ adamaden tɔɔrɔ Naam. ta'adha bihil malaika A bɛ mɛlɛkɛw tɔɔrɔ. bihil bani adam Naam. adamaden bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ fɛn o fɛn na o fɛn kelen bɛ mɛlɛkɛw fana tɔɔrɔ o Kosɛbɛ. ye lahara ye min k'a fɔ a lakalenna ka bɔ jaba koɲɛ la a lakalenna ka bɔ layi fana Layi koɲɛ koɲɛ la la. Naam. a minɛna ka bɔ an ba Ayisa ma Naam. ka bɔ Abu Dawuda kɔnɔna na ani ka bɔ Sunanul Ahmadu kɔnɔ Naam. ani ka bɔ Nasayi fana kɔnɔ a ko wa an ba Ayisa ɲininka annaha su'ilat anil basar Naam. ɲinikalikɛla dɔ nana ka na an ba Ayisa ɲininka ka bɔ jaba koɲɛ la Naam. an ba Ayisa y'a kanto Alahu Taala ma jana kama Naam. a ko وين آخر الطعام أكله رسول الله صلى الله عليه وسلم كان فيه بصر Naam. an ba Ayisa ko dumuni laban min bɛ yen k'a fɔ Ala kira y'a dun ɲɛnamaya kɔnɔ Awɔ. dumuni wɛrɛ ma dun o kɔfɛ ko dumuni ko y'a sɔrɔ jaba kun b'o o dumuni na Allahu akbar. o jaba kun bɛ O dumuni na. kɔnɔna na Naam. o y'a ɲininka de sara jaba dun a bɛ dun wa Awɔ. ou bien a tɛ dun o bɛ a kan ka dun n'a bɛ dun fana a Naam. bɛ dun cogo jumɛn na Kosɛbɛ. o y'a ɲininkali min kɛ o la Naam. a fana y'a kanto ko Ala kɛra nɛɛma ni kisi b'a ye a ye dumuni laban min dun a ka ɲɛnamaya kɔnɔ dumuni wɛrɛ ma sɔrɔ ka dun o kɔfɛ o kɛra a ka soma yɛlɛmali ye sallallahu alaihi wasallam Naam. ko dumuni kɛtɔ la o y'a sɔrɔ jaba dɔ tun bɛ o dumuni kɔnɔna na Allahu akbar. nin ye hadisa ye Naam. min bɛ Abu Dawuda kɔnɔ a bɛ Sunan Ahmadu kɔnɔna na Naam. a bɛ Nasayi fana kɔnɔ nka nin hadisa in Naam. kala Seku Albani rahimahullah Naam. ale ko nin hadisa in koɲɛ la ale ko a man kɛnɛ Hadisa lafulen don. wala Albani ko a lafulen don nka hadisa in turuko wɛrɛ bɛ yen nasira dɔw fana bɛ yen Naam. b'a yɛrɛ k'a fɔ a ka kɛnɛ wala parce que hadisa lafu yɔrɔ la sɛgɛsɛgɛli camanba b'a la Allahu akbar. dɔ bɛ se k'a fɔ fɛn dɔ lafulen don o b'a sɔrɔ a ka kɛnɛ dɔ bolo Kosɛbɛ. wala misaliya ye fɛn jumɛn ye an delila k'a fɔ yan Ala kɛra sallallahu alaihi wasallam Naam. an ko a kun bɛ don na o nana dumuni d'a ma bɛɛ a kun taa dumuni dɔ di a ka jatigikɛ ma Kosɛbɛ. n'o ye min Abu Azub al-Ansari Naam. o dumuni don dɔ dumuni dɔ taara Ala kɛra ma dɔ dun a la Abu Azub al-Ansari a ɲɛna mun ne ma dumuni dun a ko n'a ye ma dun fɛngɛ de kun b'a la layi de kun b'a la Kosɛbɛ. wala o hadisa yɛrɛ Naam. dɔnnikɛla dɔ ko a lafulen don nka Albani ko k'a ka kɛnɛ wala misi kuma ninnu dɔrɔn a ca Ala fɛ a fɔ kun ni a bɔyɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye an k'an jija ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko ninnu na Kosɛbɛ. Naam. an Naam. b'a la de Ala ka bɛn sama da ma Inshallah. qala anhu Ibn Qayyim Naam. fete Ibn Nawawi Ibn Qayyim ye a kumana jaba koɲɛ la kosɛbɛ Naam. a ka kitabu la min y'a ka Ibn Nawawi ye Naam. a ko jaba mun filɛ nin ye ko a bɛ kɛ sababu ye a bɛ gazi bɔ mɔgɔ kɔnɔ na i n'a fɔ an ye min ɲɔgɔn fɔ layi koɲɛ cogo min na, la naam. wala ko a b'o bali ko a bɛ kɛ sababu fana ye a bɛ adamaden nugu fana a b'o fana sɛbɛntiya ka fanga di adamaden kɔnɔna nugu ma kosɛbɛ
a sɔrɔ k'a fɔ wa yazidul mani a bɛ kɛ sababu a bɛ dɔ fara hali adamaden versi fana kan Allahu akbar maa minnu ne versiw ka dɔgɔ n'i ka to ka jaba ɲimi tile kɔnɔ siɲɛ kelen dɔrɔn o bɛ ka jaba ji bɔ ka sɔrɔ k'a kɛ miel la dun a bɛ dɔ fara versi kan kosɛbɛ ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye o cogo kelen fana la a nana fɔ tuguni o yaktɔ balgam o ye ko a bɛ o fɛn fana tigɛ balgam ye bana dɔ de ye an delila k'a fɔ walandajan dɔ tɛmɛnen na n ko Adamu de ne ye kan waga i bɛ taa sɔrɔ kan filen kɔnɔna na kurunin dɔ bɛ yen o kurunin i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɛ ka kuma dɔ la ka kan woyi ne datugu surtout ne ye denmisɛn dɔ minɛ ka kan dayɛlɛ i b'a kurunin ye sanfɛ o mun filɛ n'o banana n'a problème min m'o sɔrɔ a bɛ se ka jouer Adamu de ye ka ɲɛnamaya kan tuma dɔ la a bɛ kɛ sababu ye i b'a ye hali anzini bɛ se ka dɔw minɛ n'a sababu ye ko fɛn bɛ kɛ sababu jaba bɛ kɛ sababu ye a b'o fana a b'a tigɛ ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye a sɔrɔ ka a fɔ tuguni n'o ye Ibn Qayyim ye ko jaba kɛlɛ mun filɛ nin ye ko man shariba da'un sahalan manahul qayw wal ghasiyan ko na mɔgɔ ma sera ka jaba kɔni ka ji sɔrɔ k'a min jaba ji i k'a min nka a bɛ min cogo jumɛn la i bɛ ji kalaya de ne ye ji kalaya i b'a sɔrɔ jaba ji fana bisilen bɛ i bolo o b'a sɔrɔ i ye jaba in ta k'a bisi k'a ji bɔ a ji bɔlen i b'a dɔ kɛ jikalan na n'a y'a kɛ jikalan na i bɛ sɔrɔ k'a min a ko dawa'ul musahal ko fura min k'a fɔ n'o ye fura nɔgɔ ye kosɛbɛ ko a bɛ kɛ sababu ye manahul qayw maa minnu bɛ yen n'i b'a dɔn u bɛ to ka fɔɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye fɔɔnɔ bali maa dɔw bɛ ka fɔɔnɔ ka caya waati bɛ o dusukun bɛ yugu ka fɔɔnɔ ko kɛ sababu a b'o bali wa a bɛ kɛ sababu ye dusukun yugu fana o fana y'a damana problème de ye a b'o fana bali ka d'a kan n'a daminɛ dusukun yugula de o de bɛ kɛ sababu ye ka fɔɔnɔ nati k'a fɔ i bɛ fɔɔnɔ yarama ten o n'o tɛ kɛ ni dusukun ɲugunna dusukun mana yugu de fɔɔnɔ bɛ sɔrɔ ka n'a kɔfɛ Allahu akbar wala min bɛ kɛ sababu ye ka dusukun yugu min bɛ kɛ sababu ka fɔɔnɔ nati o ye dusukun yuguli de ye kosɛbɛ o mun filɛ nin ye an k'a dɔn k'a fɔ ko jaba bɛ kɛ sababu ye a b'o kelenkɛna bɛɛ lajɛlen a b'a bali o cogo kelen fana la a y'a fɔ o kumakan kɔnɔ hali sisan ko jaba wa yaktar fil uzuni sakili samwi maa mun bɛ yen n'a y'a sɔrɔ a ka kulo mɛn ta ka girin maa minnu tɛ mɛnni kɛ kosɛbɛ ko an ka dɔn k'a fɔ jaba ji i k'a tuguni a tilama kulo kɔnɔ ne y'a tuguni a kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye maa min ka kulo mɛn ta ka dɔgɔ a tigi bɛ mɛnni kɛ a sababu la ni Alahu Taala ka dɛmɛ o fana a bɛ kɛ laharɛ mun kɔnɔna na i ye jaba susu de k'a ji de bɔ a ji bɔlen sɔgɔmada fɛ dɔrɔn o b'a tonti a tigi tulo kɔnɔ n'a y'a tonti a kɔnɔ o bɛ kɔɔrimugu k'a la k'a datugu a ka miniti 5 ɲɔgɔn kɛ o bɛ sɔrɔ ka kɔɔrimugu bɔ a la wa mun filɛ i b'a sɔrɔ dɔw fana bɛ yen tuma dɔ bɛ se ka ɲininkali kɛ ne kɔni ka mɛn ta a man girin n kulo man girin n bɛ mɛnni kɛ nka kulo in mankan de bɛ to ka bɔ a la ka vuu kɛ ka caya wa bɛ dɔ fana bɛ se k'a fɔ o fana tɛ kɛ ne la nka ne kulo nɛn de bɛ bɔ a la waati dimi fana o mun filɛ nin ye n'a tigilama y'a tunguna kɔnɔ a mana kɛ nin laharɛ fɛn o fɛn a bɛ kɛ sababu ye a b'a bali ni Alahu Taala ka dɛmɛ na a ka bɛn sama ye alhamdulillah cogo kelen fana la n'a sɔrɔ ɲɛ fana bɛ dimi an ye min ɲɔgɔn fɔ layi la o cogo kelen i bɛ jaba ji i b'a tuguni ɲɛ sanfɛ a kɔni ka farin ɲɛ ma nka ni Ala ka da a bɛ kɛ sababu a bɛ ɲɛ dimi a b'a furakɛ yan yɔrɔ fana yan'an ka tɛmɛ a daminɛ an k'a bila an kun na fana n'a fɔra fura o fura bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ka ɲɛ dimi k'a furakɛ o fura kelen a bɛ kulodimi fana furakɛ Allahu akbar donc n'i y'a faamu ɲɛ ale ni kulo bɛ ɲɔgɔn fɛ de voilà o bɛ ɲɔgɔn fɛ o ma Allahu akbar Fadatu Sheikh Touré ɲani ka tɛmɛ yan yɔrɔ i b'a sɔrɔ anw ka jamana in kɔnɔna la jaba kumaba ani jama misɛnmanin bɛ yen yalima an bɛ jama sugu jumɛn de utiliser jaba sugu min ka ɲi o ye jaba misɛnnin de misɛnmanin de ka ɲi ka tɛmɛ kumaba kan voilà pour que i k'a dɔn k'a fɔ a ka ɲi i ka jaba misɛnnin kuru kelen tɛ i k'a ɲimi miniti 5 kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka kumaba fana kisɛ kelen tɛ i k'a ɲimi hali a fila farinya tɛ kelen
hali ji min bɛ bɔ a fila la ne jaba kumaba ne y'a bisi ji min bɛ bɔ a la ani ji min bɛ bɔ jaba misan na hali o fana fila tɛ kelen. Allahu akbar. O mun fila ni jaba misan ne ka ye. Nka ka bɔda kɛ bɛɛ lajɛlen bolo e mana jaba fɛn o fɛn sɔrɔ i b'a labaara ni Ala ka dɛmɛ ye i b'a nafa sɔrɔ fana. Wala n ye min fɔ sisan n'a fɔra fura fɛn o fɛn bɛ k'a fɔ a bɛ ɲɛdimi a b'a furakɛ o fura kelen a bɛ kolodimi fana a b'a furakɛ. Allahu akbar. Pour que an k'a faamu kuma dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw ɲɛ b'o dimi o b'a fɔ i taa pharmacie na a ka taa ɲɛdimi fura dɔ san o fura jiman minnu bɛ a b'a san k'a tuguni ɲɛ kɔnɔ n'a maa min tulo b'a dimi o ye ka denmisɛnnin dɔ ka tulo b'a dimi dɔrɔn a tɛ k'a tuguni tulo in kɔnɔ a bɛ kɛ sa o b'a furakɛ an bɛ Alahu Taala deli Ala ka bɛn saman d'a ma. Amin ya rabbi. طيب وفي للبصر في علاج تشقق الصدي الصدي mɔgɔ minnu fana bɛ yen surtout an balakaw la i t'a sɔrɔ sin dimi b'o minɛ kɛrɛkɛrɛ bolo ma tɛrɛni bɛ to ka bɔ sin sanfɛ a bɛ hawatɔ kuma na a fɔ cogo dɔ o jaba bɛ kɛ sababu ye a b'o fana a b'a furakɛ a n'o kɔfɛ na kansɛri fana bɛ bɔ sinw na o cogoya la jaba bɛ kɛ sababu a b'o kelen kɛ n'a bɛɛ lajɛlen furakɛ a bɛ kɛ cogo mun na i ka jaba i k'a ɲimi o bɛ n'a ye ka di i bɛ jaba bisi ka ji bɔ i b'a ji tɔngini jikalan na i b'a min ale bɛ kɛ siɲɛ 2 sawoma daraka donin kɔfɛ ni wula fɛ yani i ka sura fana dɔn o cogo kelen fana i bɛ sɔrɔ ka ji dɔ fana ta yɔrɔ min bɛ dimi n'o ye sin ye i b'a mɔ a la a bɛ kɛ sababu a b'o fana bali ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye walbawasir ani kokobana fana iza daka wa ghala ma'a zaytu zaytun n'a maa min k'a fɔ hémorroïde bana b'a la n'o ye kokobana ye a tigilamaa bɛ jaba ta k'a susu de k'a ci ci ou bien k'a susu n'a y'a susu sisan a bɛ sɔrɔ ka olive tulu dɔ kɛ minɛn kɔnɔ ka sɔrɔ ka jaba susulen dɔ k'a la jaba kɛnɛ susulen k'o k'a la n'i y'o k'a la sisan i b'a kalaya tulu bɛ wuli n'a ye n'a wulila n'a ye dɔrɔn tigilamaa b'a jigin n'i y'a jigin o la i bɛ sɔrɔ k'a dɔ ta hémorroïde n'a y'a sɔrɔ a bɔra de a tigilamaa b'a mɔ a la n'a y'a sɔrɔ a ma bɔ fana n'a bɛ kɔnɔna na de a tigilamaa b'a tuguni jikalan na nka a tɛ kɛ Lipton na a tɛ kɛ kafe la jikalan dɔrɔn a tigilamaa b'a min nka n'a o fana bɛ maa min na n'i bɛna min i bɛ sisan minin kɔfɛ fɛn o fɛn ye nɔnɔ ye ou bien sogo ye i ka nin bɛɛ lajɛlen to yen i kana sogo dun i kana nɔnɔ min i ka kɛnɛya kumana mun na ni Alahu Taala ka diɲɛ n'a ka bɛn sama ye inshallah waati sera Ala deli Ala ka bɛn sama d'a ma amina rabbi Ala ka an bɛɛ lajɛlen sabati inshallah amina fɛn kɔni tɔ bɛ yen ka ni Alahu Taala sɔnna wala an da wɛrɛw la inshallah tɔ lase ka sɔrɔ ka don fɛn wɛrɛ kɔnɔna na bi idin rabbi inshallah hada wa usalli wa usallim ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah an balima lajɛlikɛla an b'aw fo dante foli min na Mali kɔ kan yɔrɔjan mɔgɔ fara yɔrɔ suru mɔgɔ kan alhamdulillah an bɛ ka kuma fɛn ba fila kan fɛn fɔlɔ o de ye layi ye nafaba de bɛ layi la anw bɛ layi kɛ an ka na la mais a bɛ mɔgɔw mun ɲa alhamdulillah bi anw ye faamuyali caman sɔrɔ a la fo ka taa se jaba fɛnɛ ma alhamdulillah a bɛ bana caman furakɛ nin ye sigida 16nan ye ni masa Taala ye waati wɛrɛ yira na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigida 17nan na an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araba o araba jɛmukan bɛ sigi aw ye o de tibi nabawi n'o de ye furakɛli alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye furakɛli kɛ cogo mun na ani alikuranɛ yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo mun na a bɛna labɛn maa min fɛ o de ye an karamɔgɔkɛ o de ye Mahamud Ture Habatu Sauda numéro 1 a bɛna labɛn o de fɛ ɲininkali kɛbaga o de ye a balimakɛ Sulemani Tarawele n'o de ye Muluku Sulemani Tarawele araba o araba nɛgɛ kaɲa 21 a b'a lajɛ direct la page sanfɛ Facebook la direct la n'o de ye Aga TV fo ka taa fara Bashir TV kan ni ye jɛmukan kura ye o bɛna sigi an balimaw ye ni jɛmukan in kana fɔ maa si kɔ dɛ jɛmukan in yɛrɛ nafa kama n'a bonya kama Bashir TV ani Aga TV aw nali kɛra hɛrɛ ye